A ko Musa Mara minɛnen k'a datugu kaso la, yalima n'a kɛra fili ye kun, n'a dun kɛra k'a fɔ yalima jate wɛrɛ man ka minɛ dun, nin bɛɛ lajɛlen ye ɲininkali ye maa kan ka min kɛ. A bɛrɛ ta Boubacar Sidiki, ni maa ɲi ma tiɲɛ f'i ye, wari di jugu ma a ka tiɲɛjala da i tɛgɛ. Premier ministre kɔrɔ Musa Mara, fɛn damadɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ a la min bɛɛ lajɛlen bɛ jamana nafa. Premier ministre kɔrɔ don, o b'a jira k'a fɔ a ye jamana a womisɛnnin ni wokunbaw dɔn. O tɛmɛnen kɔfɛ, politiki maa don, a kaana ka gɛlɛn, a ye kuma dɔn, a bi jatew ni wo caman ɲɛdɔn, jamana yɛrɛ maracogo a ye caman dɔn a la. Boubacar Sidiki, sɛbɛnnikɛla ko a ko kɔsa in na kunnafonidi sira minnu bɛ yen n'o ye réseaux sociaux ye, Boubacar Sidiki, i k'a dɔn jamanaden caman de firilen b'o kan. I k'a dɔn min kɔni y'u ka hakilina ye ani ŋaniya ni degun min b'u la ka se k'o ɲɛfɔ. Musa Mara, i k'a dɔn sifin don, denmisɛn don. Boubacar Sidiki, sɛbɛnnikɛla ko a ka tigɛlen maliw ani a bɛ kuma minnu fɔ fanga ma, Boubacar Sidiki, yalima nin di fanga ni k'a sarakati de bɔ wa? Sɛbɛnnikɛla ko n'a yɛrɛ o yecogo la, Boubacar Sidiki, a bi faamuya, sabula ni maa kɛra k'a fɔ maa si tɛ dugukolo sanfɛ min b'i tigɛlu ma, min b'a fɔ nin ma ɲɛ, e ye nin kɛ, i k'a dɔn nin diyara n ye, nin ma diya n ye. Boubacar Sidiki, laban o laban, hali ni ɲuman kɛli ka di ye, don dɔ la i na taa fɛn dɔ kɛ min ye fili ye, maa si tɛna i b'o fili kɔnɔ. A ko Musa Mara ka kumaw a kun kan ka minɛ ka bila o danga de la k'a kɛ n'a fɔ ale kɔni bi fanga nɔfɛ, a b'u tigɛlu ma. Boubacar Sidiki, k'a dɔn ni min ma ɲɛ, a b'o sɛbɛn kɔrɔ fɔ, a bɛ kɛ sababu ɲuman ye fanga yɛrɛ ma. Boubacar Sidiki, k'a dɔn waati dɔ la n'u k'u bɛ ko dɔ kɛ, jamanaden fanba caman bɛ yen, i ka di n ye, ka di n ye, o tɛ fɛn f'i ye. Boubacar Sidiki, k'a dɔn o b'i to yen fo ka t'i bila fili damada dantɛmɛ kɔnɔ. Boubacar Sidiki, k'a dɔn ayiwa n'o kɛra, gɛlɛya bɛ sɔrɔ ka na. Sɛbɛnnikɛla ko tiɲɛ don, Mali bɛ yɔrɔ min bi, an mago bɛ fɛn min na, o ye lakana ye, sɔrɔdasi, polisi, gendarme, garde. Boubacar Sidiki, an mago bɛ nin bɛɛ lajɛlen de la, jamana bɛ se ka lakana cogo min ka don ani banbanjuw cɛ. N'a fɔra k'olu ka taa ka bila baara wɛrɛ la min ni lakana tɛ kelen ye, baara tɛna caya u ma wa? Yalima cɛw na bɔli kɛ? Boubacar Sidiki, a ko nin damada damada sabi ka kuma don dɛ, a ko nin damada damada jateminɛ kan ka minɛ. Politiki maa bɛɛ lajɛlen dɛsɛra. Boubacar Sidiki, tiɲɛ don, nka ni maa min Musa Mara ka kumaw ta k'a lajɛ, yalima faso ti kuma don wa, faso janfanti kumaw don wa, kuma gɛlɛn minnu bɛ bɔ a da, Boubacar Sidiki, yalima dɔw t'a kɔnɔ minnu ye nafa ye wa? A ko nin bɛɛ lajɛlen jate kan ka minɛ, n'o tɛ an bɛ donni minɛ ko bi. Boubacar Sidiki, a ko i k'a dɔn n'a kɛra k'a fɔ maa min mana kuma gɛlɛn fɔ, kuma bana mininen walima kuma jijalen, Boubacar Sidiki, i bɛ taa kaso la. Ni bɛɛ lajɛlen siranna fanga ɲɛ, Boubacar Sidiki, k'o ye ko ye min fana cɛman ye, fo maa dɔw ka sɔrɔ minnu bɛ to ka tiɲɛjala fɔ, nin ɲɛna, nin ma ɲɛ, nin kun kan ka kɛ nin kɛcogo in na. Wa Musa Mara dun, i k'a dɔn politiki o donbaa don wa, a ye jamana in, i k'a dɔn a ɲɛmaayaba kɛ n'o ye premier ministre ye, fɛn caman bɛ gundo la, a kan k'o si dɔn.